Ah, Malien, Mali kura visage kura. Il y a 26 machines dans la kaseka visage kura ira mogo la bara munun kera fasoden jugu chama be hotel fo ni nana 26 machines la bibe filama yona ko petit pariro ala made al ni maga islamé ga oron donc jamana nyama manku aba sego bela jamana mogo day sere dona natawla jamana me dia kosobe anga patiente anga munu ima ya oro ni shigunde ya kayam bebo bogola ga shima donc malikura abejo nalaka deme nalaka se ala ni asimi yɛrɛ barika malikura a bɛ jɔ ala ni jamanadenw ka contribution parce que n'i y'a mɛn ɲɛmɔgɔ kɔmɔgɔ de don donc jamanadenw de y'a faamu k'u segow kɛ ka mugan bɔ fond de soutien dɔgɔtɔrɔsow bɛ ka jɔ sadiw bɛɛ bɛ ka dilan gitɔrɔnbaw bɛ ka da armement bɛ ka san donc ɲɛmɔgɔ da se ɲɛmɔgɔ y'a se kɛ a tɔ tora an ta ye donc juru b'an de kan na c'est pour cela an bɛ bɔ hɔrɔn yɛrɛ kɔnɔna la ka na jamana ɲɛmɔgɔ ka bonyamasegin kɛ donc i m'a ye mɔgɔ bɛ yan dɔn i b'a dɔn k'a fɔ ko baara kɛra 26 machines dalala a bɛɛ lajɛlen a falenna i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ nin waati in na n'i nana ka nin ɲɛ da 26 machines bilama kan i b'a dɔn k'a fɔ ko kobaw kɛra yan courant bɛ yan courant tɛ yan i b'a ye k'a fɔ awɔ fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ événement sugu bɛɛ bɛ se ka kɛ denmisɛnninw bɛ na u ka jeux kɛ dɔw bɛ na u ka ballontanw kɛ dɔw yɛrɛ bɛ na ka n'u sigi ka yɔrɔ visiter nin si kun tɛ yan k'a daminɛ 26 machines kun fɔ a kun k'a lamini k'a bɛɛ kɛ siman ye dali duman ka kɔnɔnaw fana dilan omnisport fana b'o cogo la donc malikura a bɛ jɔ ni ala ka jɛ ni ala ka se an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn a bɛ ɲɛnabɔ na yan'a tɔ yɛrɛ mɔgɔw la 26 machines bɛɛ entouré ni lampadaire dumanw de ye mali bilama ka di ni petit pari ne yɛrɛ y'a ye sura n content na kosɛbɛ c'est pour cela bi n ko n bɛna ka na yira jamanadenw fana la baara minnu bɛ ka kɛ n y'a mɛn ɲɛmɔgɔ kɔmɔgɔ de don ne kɔmɔgɔw sɔnna dɔrɔn ɲɛmɔgɔ ka baara bɛ nɔgɔya i ma yan bɛɛ i b'a ta kun fɔ a kun dugumalaw lajɛ nin bɛɛ dilannen don n'a y'i diya i b'i da yan ka i ka ciw ɲɛnabɔ ka sɔrɔ hali i ma fini fɛnsɛ a dilannen don a kama de donc jamana ɲɛmɔgɔ y'a seko kɛ ala ma den ye bɛɛ da y'i se kuma ma nɔgɔ an ma baara ka fisa ni kuma ye c'est pour cela an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan an ka jamana in dɛmɛ boloden kelen tɛ se ka bɛlɛ ta bɛɛ b'i seko kɛ jamana ko la ne yɛrɛ ye sufu page b'an bolo an bɛ k'an seko kɛ publication togoya la ka se ka motivation kɛ ka na ni sensibilisation ye jamana in kan donc a bila gitɔrɔn kan mouvement bɛ essence i m'a ye carburant bɛ ka don ba kelen kelen ba fila fila de sisan carburant bɛ yen courant bɛ fan bɛɛ jamana kɔ n'a ɲɛ carburant bɛ bɛɛ yɔrɔ bɛɛ alhamdulilayi ne mun kɛra o ka fɔ c'est pour cela an b'o de fɔ wulikajɔ o de ɲɔgɔn tɛ an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan an ka jamana in jɔ se t'an ye se tigɛ ala min ye o ala ka deli o ala ka sɔn jamana in bɛ jɔ n'ala ni mɔgɔ ɲumanw barika o ni an ka président yɛrɛ barikama ko kelen bɛ Asimi na o ye n diya o y'a ka ko diya ne ye a bɛ bɛɛ bonya a bɛ bɛɛ gasi sigi donc a bɛ barika fana ɲini diɲɛ tolen don barika de bolo a t'a yɛrɛ bonya donc yɛrɛ bonyana fan o fan i tɛ taa yɔrɔ jan c'est pour cela n b'o fɔ bɛɛ malikura in
a bɛ ɲɛnabɔ Mali bɛ ɲɛkura da jagoya kɛnɛkan ko de don i kɛra baara sugu o sugu la i se o kɛ faso ye mɔgɔ ma se ka faso kanu Ala yɛrɛ t'o fɛ hali kisi t'o ye mɔgɔ bana faso la i tɛ Ala ka dɛmɛ sɔrɔ i tɛ Ala ka nɛɛma sɔrɔ i mana ko ko kɛ a bɛɛ bɛ segin fu la parce que an ye masakɛ fɛn fɛn an ye kira fɛn fɛn a bɛɛ litera a ka faso de ye donc silamɛya t'o la kerecɛnya t'o la somaya t'o la moriya t'o la i ye baara sugu o sugu la n'i ma se k'i faso kanu dɔrɔn i ni Ala yɛrɛ t'a fɔ donc ne baara ɲumanw kɛra fo ka filmer a fili ka taa kɔfɛ